balima bamananga mena Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don usine ko ninnu donni ma ba la alamisa don a ye visite boloda ka ɲɛsin sanu labara yɔrɔ 2 ma Bamakɔ walasa ka taa ɲɛda usine tigi ninnu ka baarakɛtagaw kan. Marietu Jalo bɛ walawalali caman ka ɲɛ ko kun kan an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ. Ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa ka jamana nafasɔrɔ siraw bayɛlɛma o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilinaw ye. Kɛrɛnkɛrɛnniyala sanu nafasɔrɔ sira min don a nafa ka bon an ka jamana ma. Nin ye dantigɛliw ye minnu kɛnɛ an ka minisiri fɛ. Minisiri min ɲɛsinen don usine ko donni ma ba la. A kɛra a ka tagama dɔ sen fɛ minnu ɲɛsina sanu labarali usine ma. Mohamed Ali Ag Ibrahim kuma min na ni a sera usine ninnu na a y'a ye k'a fɔ baaraw bɛ ka kɛ. Nka u kan ka se ka baara kɛ ka se hakɛ min na hali bi m'o sɔrɔ. Sanu sɛgɛsɛgɛ usine min bɛ wele ko Kanku Musa Raffinerie n'a filɛ nin ye an ka pankuru jigikɛnɛ taasira kan Senu bi na o sanu sɛgɛsɛgɛ usine in kɛlen don k'i jɔ ni maliden 130 ka baara de ye. Minisiri ka nin tagama in sen fɛ a b'a fɛ ka nin kura fiyɛ an ka jamana sanuko de la bawo a jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana wagande jijili la. Mali jamana farafinna bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ jɔyɔrɔ sabanan de la sanuko la. O kuma na minisiri ka fɔ la a ka kan n'a ma ɲɛ ko sanu bɛ sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ sanu ka se ka labara an ka jamana kɔnɔ yan. Baara minnu bɛ kɛ sanuko kun kan olu bɛɛ ka se ka kɛ an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ yan. Minisiri bɔlen Kanku Musa Raffinerie la a y'i kunda sigida wɔɔrɔnan kan Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen. Sanu sɛgɛsɛgɛ usine min bɛ wele ko Marina Gold ale fana bɛ ka baara kɛ kabini salon novembre kalo nka i n'a fɔ usine fɔlɔ min lajɛra olu fana bɛ ka baara kɛ nka u kan ka se ka baara kɛ ni hakɛ min ye o ma sɔrɔ u fɛ hali bi n'o tɛ u ka sanu labarata hakɛ tile kɔnɔ o ye sanu kilo 50 de ye n'i ye o nafolo kasabi o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 de la o de kosɔn an ka minisiri ko Mali yɛrɛ de kan ka wulikajɔw de kɛ sa walasa u ko fɛn min ma ko label ni o ye Mali tamasiyɛn yɛrɛ ka dɔn a ka sanu la diɲɛ seleke naani suguw la o ka se ka sabati cogo min barisabu ka d'a kan farafinna kɔnɔ an bɛ jɔyɔrɔ sabanan de la. Jɛkulu min sigira sen kan walasa min b'a to waati yɛlɛma o kana se ka dadigi kɛ malidenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti ani Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ o jɛkulu in ka lajɛrɛ sigiko fɔlɔ kɛnɛ sigira Musa Famba bɛ walawalali caman ka ɲɛ kun kan an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ. Au Diakolo Mimako, Comité national de pilotage du programme d'appui à l'adaptation au changement climatique. Diakolo do minga bara ɲɛsinnen do fɛɛrɛ sigili mɔ senga fɛɛrɛw minnu bɛ se ka to waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ fo an na. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marabolo 2 kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ. Moti mara ani Tɔnbɔkutu mara. Sigida ɲɛmayasow minnu bɛ yen ni o ye kominiw ye minnu ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛmɛ ka dadigi kɛ olu la a ɲɛsin bɛ u de mɔ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ yiriwali ma PNUD o de kɛmɛ k'i jɔ ni a nafolomugu bɔli ye sɛfawari miliyari 4 baarabolo in ye a ka caw daminɛ ɲinan zaa de kɛrɛnkɛrɛnniyana marisi kalo tɛmɛnen san 4 a hakilinaw sigilen sen kan a bɛna kɛ sababu ye ka jiko nɔgɔya Moti ani Tɔnbɔkutu maraw la sɛnɛ nasira fɛnɛ kan Moti ani Tɔnbɔkutu maraw la a na o baaraw nɔgɔya fɔ ka taa se bagan maraw mɔ ani kungo kɔnɔna labaarali a nafolo bɛna don nin bɛɛ lajɛlen dafɛ wa n'a kɛ sababu ye fana sigida ɲɛmayasow minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na ka se ka u ka dɔndaw ka wuriya fɛɛrɛw la fɛɛrɛw minnu bɛ se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ fo u la ani sigidadenw minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen ka dɔndaw na ka wuriya baarabolodalen in sababu la maa minnu ye projet in baarakɛlaw ye nin y'a siɲɛ gale ye olu ka fara ɲɔgɔn kan u ka sigi senfɛ u y'a lajɛ ka jateminɛw de kɛ gwɛlɛyaw minnu bɛ nin marabolo 2 ninnu kɔnɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ nasiraw la walasa san 2017 san nata u bɛ se ka baaraw minnu ni u b'a fɛ k'olu kɛ u ka se k'olu bolo da cogo min kunnafoniw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra marabolow la ni u k'a ma ko étude 33 de kɛra Moti mara kɔnɔ 18 o kɛra Tɔnbɔkutu mara la o sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra o ye de barajiw bɛ se ka dilan cogo jumɛn na Moti mara kɔnɔ walasa nakɔ sɛnɛ o bɛ se ka nɔgɔya. Projet baarakɛlaw ye a jira k'a fɔ san 2016 min ni an filɛ o la nafolomugu min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ ni o ye kɛmɛ sara la ko 63 ko sɔrɔ la ka bɛn ni novembre kalo tile 15 ye nka san 2017 san nata nafolomugu min kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka projet in ka baara sabati Moti ani Tɔnbɔkutu ye sɛfawari miliyari 2 ani miliyɔn 770 wa baarabolodalen yɛrɛ ni projet do a bɛna kɛ san 3 de kɔnɔ Moti ani Tɔnbɔkutu komini 22 ɲɔgɔn na bɛ yen a ka baara bɛna ɲɛsin olu de mɔ.
Ni gɛlɛya ani bingani wale min bɛ ta k'a ɲɛsin musolakaw ma ani musomanu o don kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ bɛn novamburu kalo tile 25 de ma a ta ko 25la kɛnɛ o ɲɛnamayara Mali jamana fɛ dakun min ni o kɛra Mali jamana ka dakun ye ɲina walasa ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya sabati Mali jamana kɔnɔ fo bɛɛ lajɛlen de ka i fanga fara ɲɔgɔn kan bingani wale min ni o bɛ ta k'a ɲɛsin musolakaw ma ani musomanu ko o kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Serifila Jabara ni so tɔgɔ la Kadi Jakite ani Mohamed Sidibe an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni ye muso sigi saba o saba diɲɛ kɔnɔ, muso kelen o de lajabalen do a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Jateminɛla min bɛ an ka jamana kɔnɔ, n'a ɲɛsinin do musow lajabali jateminɛni ma, o y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ, muso 1468 olu de sera ka jateminɛ k'a fɔ u lajabara. Olu la, muso 5 bɛ yen minnu ni tora. O kɛra san 2012 ni san 2015 cɛ. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinen do musolakaw lajabali kɛlɛli kama, a bɛ kɛ sababu ye muso jɛkuluw ka wele bila ka ɲɛsi diɲɛ seleke 4 ɲɛmɔgɔw ma. U k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ musolakaw lajabalen do. An bɛ fɛ ka mɔgɔw ladɔnniya k'a dɔn u k'a dɔn ko minnu bɛ ka kɛla jamana kɔnɔ musow la danga segin a la quoi parce que musow an k'a fɔ ɲɔgɔn ye musow tɛ dɔwɛrɛ ye an baw de do an dɔgɔninw de do an kɔrɔ de do an denw de do mais muso ka problème bɛ na n'a kɛra furumuso de ye a bɛ sɛgɛn sinon cɛ bɛɛ bɛ fɛ a denmuso ka kɛ fɛn ye cɛ si tɛ sɔn ɲagataka k'a ba la mais n'a kɛra muso de ye mɔgɔ si tɛ kuma bɛɛ b'a fɔ i ye muso de i muɲu mɔgɔ si tɛ fɛn fɔ a la donc an bɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn muso fɛnɛ ye muso de do mais kuma bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ diɲɛlatigɛ la an bɛ fɛ an ka jamana mɔgɔw k'a dɔn an ka société k'a dɔn c'est vrai fɛn caman bɛ yen an b'a muɲu u b'a fɔ muso ka muɲu furu la mais muɲuni ye tiɲɛ mais n'a sera fagali fo ka se fagali ma n'an ma wuli ka kuma an bɛ bɛɛ de deli sisan dinɛ ɲɛmɔgɔw jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ k'i da don a kuma na a bɛ ɲɛ cogo min na parce que dinɛ si m'a fɔ k'a fɔ ka muso ɲagata lase muso ma a kɛra cogo cogo ko gɛlɛyara cogo cogo ɲɛ bɛ sɔrɔ a la donc an bɛ fɛ o de ka dɔn mɔgɔw k'o dɔn u k'an dɛmɛ parce que nin ko in min filɛ nin mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ donc an bɛ fɛ mɔgɔw ka a question lagɛ du kɔnɔna na ka denmisɛnninw ladɔnniya la depuis denmisɛnniya wagati parce que a ko bɛ daminɛ depuis wagati de la denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ɲangata tɛ foyi ɲɛ diɲɛlatigɛ la mɔgɔw ka sigi ka kuma bɛn ka na jamana kɔnɔ bɛn ka na du kɔnɔ o de bɛ se ka jamana sabati ni du ma lakana ka hɛrɛ kɛ du kɔnɔ dudenw tɛ lafiya jamana tɛ lafiya. U lajabalen furaw minnu bɛ san ani kiri minnu bɛ sigi sen kan o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ musolakaw lajabali kɔlɔlɔba bɛ a la a kɔlɔlɔ dɔ ye a bɛ musolakaw bali k'u bolo yɛlɛma sanni feere nasira la n'o dun fɛnɛ kɛra an ka jamana wakande ye a nɔba bɛ ye o la bawo an ka musolakaw jɔyɔrɔ ka bon sɔrɔ sira yiriwali la. Sɔrɔ ta fanfɛla la n y'o de fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ni muso lafiyalen don a bɛ ko caman ɲɛnabɔ du kɔnɔ a bɛ ko caman ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ mais ni ɲangata b'a kan n'a lafiyalen t'a ka du kɔnɔ muso a tɛ se ka walawala a tɛ se k'a denw ladon ka ɲɛ a tɛ se ka baara kɛ pour que ka nafa ladon du kɔnɔna na hali furucɛ yɛrɛ a tɛ se k'i occuper furucɛ la ka ɲɛ parce que a degulen de don n'i y'a mɛn i b'i occuper mɔgɔ la i yɛrɛ de lafiyalen de don donc o de bɛ na ni ɲangata ye k'a kɛ fo a bɛ se ka sɛgɛn don du kɔnɔ a bɛ se ka sɛgɛn don jamana kɔnɔ donc an bɛ k'a lagɛ la ka essayer ka loi dɔ dilan ka taa n'a ye assemblée la pour que ɲangata minnu bɛ se ka boli minnu bɛ muso ɲangata lase musow ma ɲangili min bɛ se ka da o kan sariya ta sira fɛ an bɛ k'o de ɲɛɲini na n'Ala sɔnna an bɛ fɛ bɛɛ sen ka don a la pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ an bɛ ka min kɛla muso kunya tɛ an bɛ fɛ dɔrɔn hakɛ ko de don musow ka se ka don u ka hakɛ ka se ka sabati jamana kɔnɔ pour que an bɛɛ bɛ se ka lafiya. Hakili jiginna ni kunnafoni dinkɛnɛ in sen fɛ wulikajɔ min kɛlen don ka musolakaw lajabali bali diɲɛ kɔnɔ a sinsinnen don fɛn min kan musolakaw dɛmɛni ma tile 16 kɔnɔ baaraw bɛna boloda musolakaw lajabali kɛlɛli kadara kɔnɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ wasadenw jɛra k'u bolo kɔrɔta ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso kɛnkunbɛn ka sariya se laminnu bila ka taa ni a bɛ tali kɛ jamana lakanatigilamɔgɔw ka lahalaw kan u k'a ma ko projet de loi portant sur les forces armées k'u jɛna ni a ye don nataw la surasi o surasi Burkina jamana kɔnɔ a dagandɛ i ye bilen i k'a fɔ k'i bɛ politiki baara kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ laadala ɲɛmaaw jɔyɔrɔ ni u k'u ma ko chef coutumier i tɛ se ka ye o fɛnɛ na
nka walasa faranfasiyaw ka se ka don sariyasenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka faamuya yamaruya bɛ surasi bɛɛ bolo i ka se ka don gouvernement kɔnɔ ka kɛ minisiri ye wali kelen i ka se ka ye jamana jɔyɔrɔba dɔ la ni jamana ɲɛmaa jɛna ni a ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin hakilina in sariyasen ninnu dara furanjɔrɔ fanga de kɔnɔ a tun b'a wajibiya surasi ma n'a ma ɲa k'a fɔ jɔyɔrɔ dir'i ma k'i bɛ kɛ minisiri ye wali kelen jamana jɔyɔrɔba dɔ bɛ kalifa i la f'i k'i jɔyɔrɔ bila ka bɔ surasiya la nka furanjɔrɔ fanga sariyasen dɔw y'a yira k'a fɔ fiɲɛ caman bɛ a la o de kosɔn bi in na Roch-Marc Christian Kabore ka fanga kɔnɔ wasabulon min jogolen don o ye walawalali dɔw kɛ sariya ninnu kan surasi n'i ma ɲa k'i bɛ kɛ minisiri ye gouvernement kɔnɔ wali kelen jɔyɔrɔba bɛ kalifa i la jamana foroba cakɛda dɔ ɲɛmaaya la i bɛ se ka kɛ o ye ka sɔrɔ i ma kɛ politikimaa ye o kɔrɔ ye i tɛ se ka ye fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ wa i tɛ se ka dɛmɛ dɔ fɛ ka dɔ kɛlɛ k'a sabu kɛ ko e b'o tigilamaa ka fanga jɔyɔrɔ dɔ fɛnɛ na yɔrɔ wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen ni wasadenw fɛnɛ da sera o ma sariyasen kura ninnu na o ye surasiw u ka jala bi di u ma dicogo minnu na sariyasenw y'a yira k'a fɔ n'i ma ɲa ko dɔ bɛ fara i ka jala kan jalaw minnu dadalen don ɲɔgɔn kan i bɛ jala min na min bɛ da o kan ni jala bɛ d'i ma bɛɛ i bɛ taa o de la i t'i pan jala dɔ kunna barisabu ka da ka furanjɔrɔ fanga sariyasen kun ɲinɛna o yɔrɔ kɔ o de kosɔn maa min kɛra minisiri ɲɛmaa ye furanjɔrɔ fanga kɔnɔ Yakuba Isaac Zida ale y'i to lieutenant colonel la ka sin k'i pan ka t'i yɛrɛ sɔrɔ général de division na o b'a jira k'a fɔ a panna jala caman de kunna barisabu ka da ka k'i to lieutenant colonel la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ général de division na jala caman bi Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Faransiikaw ka kunnafoni jarina min dununa Laurent Kudu Gbagbo tile la san 2004 avril kalo tile 16 ni a tun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Laurent Gbagbo masurunama dɔw ka baarakɛtaw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛfɛn minnu bɛ Kolwarikaw fɛ yen ni u k'u ma ko café cacao Laurent Gbagbo masurunama minnu kun bɛ o ɲɛmaaya la a nafolo kun bɛ ka labara cogo minnu na ni dunkojuguyaw kun bɛ ka kɛ u fɛ a kun bɛ k'o de sɛgɛsɛgɛ kunnafoni jarina in ni Faransi jamana den do Guy André Kiffer kɔni sina ka balaka tunu maa t'a dɔn a taara fan o fan fɛ a ɲinina fa bɛɛ lajɛlen la kolokoto ka dɛsɛ a ta yɔrɔ ma dɔn dɔw kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a kundonna de barisabu ka da k'a kun bɛ ka maa minnu nɔbɔ ka to ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u ka baaraw taabolow kan ko Laurent Gbagbo masurunamaw don o b'a jira k'a fɔ a fara kokura min n'an bɛ ye kɔrɔ maa dɔ de sɔrɔla Faransi jamana bolo min kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ale bɛ se ka seereya di k'a fɔ Guy André Kiffer fara fa yɔrɔ min na hali n'ale ma fa yɔrɔ dɔn a kɔni su donna so min kɔni kɔnɔ ale b'o dɔn o de kosɔn Faransikaw fɛ yen kiiri ɲɛmaa min ɲɛsin bɛ sɛgɛsɛgɛli ma ni o ye Cyril Paco ye ale y'a yira Kolowari kiiri ɲɛmaaw la k'a fɔ a b'a fɛ ka sɛgɛsɛgɛli in kurakuraya nka kabini mɛ kalo ni seere in kɔni kɛn bɛ k'a jira Faransi maa ɲɛmaaw la k'a fɔ a bɛ Guy André Kiffer su don yɔrɔ dɔn a don bɛ du min kɔnɔ a b'a dɔn kana se bi ma sɛgɛsɛgɛli in ma se ka kɛ o de kosɔn Guy André Kiffer a somaw a n'a lapasabaw ni o ye avocaw ye olu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u bɛ ɲini ka kɔrɔtɔ Kolowari maa ɲɛmaaw kɔrɔ nka Kolowarikaw fɛ yen maa min ye kiiri ɲɛmaa ye procureur général Ali Yeo o y'a yira k'a fɔ Kolowari kɔni dayɛlɛlen don kuma o kuma ni a ye Faransi ja a bɛ se ka na Kolowari jamana kɔnɔ maa min dununa Guy André Kiffer kunnafoni dila in a su don ma kɛ yɔrɔ min na o bɛ se ka jira walasa baaraw ka kɛ procureur général Ali Yeo a ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya k'a fɔ Faransikaw ka kiiri ɲɛmaa min bɛ ko in da la Cyril Paco ko a ye a kiiri ɲɛmaa ɲɔ ladɔnniya Kolowari jamana kɔnɔ ni o ye juge d'instruction Kulubali ye k'a fɔ don nataw la a b'a fɛ ka na Abidjan kɔnɔ taama min don k'a lajɛ Guy André Kiffer ko k'a ɲɛɲini hali bi ko barisabu ka da ka ko seere bɛɛ bolo min kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ Guy André Kiffer su don yɔrɔ dɔn a bɛ du min kɔnɔ a b'a dɔn tuma min na ni kunnafonidilaw ye ɲininkali tɛngu procureur général Ali Yeo la yala Faransi kiiri ɲɛmaa Cyril Paco a ye a juge ɲɔ min ladɔnniya ni o ye juge Kulubali ye yala juge Kulubali fɛnɛ bɛ so in yɔrɔ dɔn wa procureur général Ali Yeo y'a yira k'a fɔ ayi Faransikaw ka kiiri ɲɛmaa in de y'a jira k'a fɔ seere de bɛɛ bolo min ko k'a b'a yɔrɔ dɔn o tuma na n'a bɛ so min kɔnɔ k'a su don bɛ yen a ka na Kolowari kɛn bɛ ka daw yɛlɛ a ye kiiri ɲɛmaaw na bila a ka bolo kan u bɛ se ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min Cameroun jamana kɔnɔ marabolo min bɛ gaɲakayanfan fɛ ka digi tilebiyanfan kan u k'a ma ko Bamenda Cameroun anglais fɔ yɔrɔ don barisabu ka da kan Cameroun yɛrɛ kan fila de bɛ fɔ ye Faransika ani anglais tile damadɔ in kɔnɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ yen a daminɛna ni lɔgɔli karamɔgɔw de ye olu y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ k'olu ka baaraw bila minɛn min kɔnɔ k'olu ni Faransi lɔgɔli karamɔgɔw ti bere kelen na ko u ti jɛ ni a ye o tuma na n'a ma ɲa k'a fɔ olu b'u yɛrɛ faamu anglais de la a ka lajɛ u ka hakilinaw ka taa anglais jamanaw ka hakilinaw kɔnɔ ka se ka baara kɛ ni o ye u ka mara kɔnɔ bi in na lapasabaw ni o ye avocaw ye olu fɛnɛ n'a bɛ fara ko kan olu fɛnɛ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ lɔgɔli karamɔgɔw kelen tɛ olu yɛrɛw senbɛrɔ barisabu ka da kan bi in na sariyaw minnu ni olu bɛ ka labaara
bamendakaw fe Cameroun nga ɲagaɲagaba in bɛ ko faransi baarakɛcogo de bɛ ka boli u ka olu dun ye anglais fɔma yɔrɔ de ye nin y'a kalo kelen de ye bamenda a lapasabaw ni o ye avokaw ye u kɛmɛ ka baara bila ko fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na u b'a fɛ diɲɛ jamanaw minnu ye anglais fɔ jamanaw ye sariya bi labara olu fe yen cogo minnu na sinsin ka kɛ o ka olu ka mara in kɔnɔ barasabu ka da kan olu ka baara kan ka kɛ ni anglais ka de ye n'a ma ɲa k'u y'o fɔbaa ye maître Henri Kamende ni ale ye avokaw ka jɛkulu maa ye Cameroun jamana kɔnɔ nka mara in ma don Bamenda a ko avocat de ye maa ye maa min bɛ jateminɛ kɛ kuma bɛɛ yɛlɛma bi don sariyaw taabolow la wa kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ sariya kura nanen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sariyaw minnu ye diɲɛ seleke naani binaku sariyaw ye ni u k'u ma ko traité internationaux olu bi to kana bi u ka a sariya ninnu no dilayɔrɔ la olu tɛ nka olu bi taa bala mun na u ka mara in kɔnɔ Bamenda Cameroun ka ɲagaɲagaba in fɛ ka digi a tilebiyanfan kan n'a bɛ se olu ma a faransi kanama de bɛ se olu ma u dun ye anglais fɔlaw de ye fɛn min bɛ olu kɔnɔ u bi laban k'a ye k'a fɔ Cameroun ni ministre min ɲɛsin bɛ kiriko ma o fɛnɛ kɛn bɛ k'a tɛgɛ nɔ bila yala olu b'u yɛrɛ ɲininka Cameroun ni ministre min bɛ kiriko kunna a hakili b'a la k'a fɔ olu bɛ fa min fɛ Cameroun ni o ye Bamenda ye anglais fɔma yɔrɔ don wa o ɲininkali tɔ min bɛ a ko barisabu ka da ka jamanaw minnu bɛ faransi k'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ olu kɛn bɛ k'u sinsin faransi taabolow de kan k'u ka sariyaw dilan ka bɛn n'o ye a b'o cogo fɛnɛ na jamana minnu bɛ anglais ka fɛnɛ fɔ olu fɛnɛ sinsinlen don Angleterre jamana ni Amérique jamanaw ka sariyaw labaara cogow de kan o kumana ko n'a ma ɲa ko bɛ nin cogo in na ni Cameroun ma ɲɛmɔgɔw tɛna se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la k'u ka lajɛ dɔrɔn fédéralisme ka segin ka na fédéralisme tɛ dɔ wɛrɛ ye ka lajɛ lahɔrɔma dɔ bɛ yen k'o di marabolo dɔ ma a bɛ se k'a yɛrɛ ta cogo min walasa a bɛ se k'a ka kow ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye o dun tɛ Cameroun ma ɲɛmɔgɔw fɛnɛ fɛ ko ye diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka lajɛ 32nan dayɛlɛla Madagascar fa b'a la Antananarive nka kun fɔlɔ o kɛra maa minnu ye o ye ministres ye u k'a ma ko conférence ministérielle de la francophonie alamisado novembre kalo tile 25 wulatile yan b'a fɛ ministres ta kunjɛra baara tɔ bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de bolo nka ministres ka lajɛ min kunjɛra alamisa tɛmɛnen ni diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ministres do organisation internationale de la francophonie AOF jɛkulu sariya sen 12 ɲɔgɔn na u y'a lajɛ k'olu bila jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ ni u nana u ka se ka hakili jagabɔ kɛ olu kan nka yɔrɔw minnu bɛ yen ni o kuma gajana kosɛbɛ ministres yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ye lahala fila ye lahala fɔlɔ organisation internationale de la francophonie ni o ye diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka jɛkulu ye a ka lajɛ k'a to seko ni dɔnko mina kɔnɔ ni u k'o ma ko culture nka politiki ko nasara ani lakana ko nasara k'a lajɛ ka t'i n'u don jamanaw kunkankow la k'a sababu kɛ nin politiki in kɛcogo man di ye i n'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies b'a kɛ cogo min nasarala tɔnba Union Européenne b'a kɛ cogo min ko organisation internationale de la francophonie OIF k'i sen bɔ o la Michael Jean ni ale ye organisation internationale de la francophonie diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka jɛkulu maa ɲɛmaa ye Canada jamana den do ale y'a yira k'a fɔ jɛn tɛ se ka kɛ ni o ye n'a ma ɲa k'a fɔ u bɛ jɛkulu de kɔnɔ jɛkulu min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani binaku kan tiɲɛ do kan kelen de kɛn bɛ k'u bɛɛ jɛ ni o ye faransi ka ye nka k'u da k'u bonbo fɛnɛ ye diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniɲana farafinna fanga bɛ ka labaara cogo minnu na jamana dɔw ɲɛmɔgɔw fɛ ni o bɛ ka kɛ sababu ye ka faransi kan fɔ jamana dɔw buruja k'u sigi k'u ɲɛtugu o fɛnɛ kɛtɔ ka ko o tɛ tɔ ka taabolo dɔ ye o kumana Michael Jean kɔni b'a fɛ seko ni dɔnko tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka politiki taabolow ni a lakanako organisation internationale de la francophonie ka se ka dɔ fɔ olu la kuma filanan min ka jana ministres yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yanni jamana ɲɛmɔgɔw seli cɛ Madagascar fa b'a la Antananarive o ye Saudiya jamana ye o kɛn bɛ ka jira k'a fɔ ale yɛrɛ b'a fɛ organisation internationale de la francophonie hali n'a ma kɛ tɔnden ye ka sabu kɛ faransi kan fɔ jamana tɛ u ko jamana minnu ma ko statut d'observateur a b'a fɛ o ka kɛ a ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye a ka ye tɔn in dafɛ i n'a fɔ arabu jamana dɔw bɛ a dafɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnniɲana Qatar jamana ale bilama ale kɛn bɛ membre associé o kɔrɔ ye ko tɔ jɛɲɔgɔn do Émirats Arabes Unis o fɛnɛ arabu jamana ye o fɛnɛ kɛn bɛ observateur ye o bɛ organisation internationale de la francophonie OIF fɛnɛ dafɛ wa Saudiya jamana fɛnɛ b'a fɛ o jɔyɔrɔ de ka di ma nka ministre kuma min na ni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko da la u ma se ka bɛn a kan u y'a yira k'a fɔ Saudiya jamana ale ka kɛ observateur ye organisation internationale de la francophonie na k'o ka bila ka waati wɛrɛ kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ a man di maa caman ye don nataw la sa kuma laban bɛ maa minnu bolo o ye diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw jamana ɲɛmɔgɔw de ye olu de bɛn'u dantigɛ a kan n'o y'a sɔrɔla Saudiya jamana ani statut d'observateur ka kan wale kelen ni a ti di a ma o
de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma